e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye i bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Avril kalo tile 13 ye san 2022 sɛgɛnbali ɲinabalo o ye aw de an tɛ sɛgɛn aw foli la ka sababuya kɛ sanga n'a ka wagati a b'aw sigi k'an ka kunnafoni ni ka o lajɛ an ka jabarani kan mali kunnafoni.net ale sanfɛ an b'aw fo o la danti foli min na aw kɛra mali kɔnɔ yan aw kɛra mali kɔ kan aw kɛra diɲɛ fan o fana an b'aw fo o la kunnafoni min na b'aw sigi k'an ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taa se juma ma ale waati selen ni ayo bisimila. Amanga bi kunnafoni daminɛ ni fɛn min ye kalogɛrɛn diinɛ tigilamaw olu kɛlɛli hukumu kɔnɔna la sa opération Maliko ka taga se opération kɛrɛtigi ma an ka finitigilakaw olu kɔni ye dankari kalogɛrɛn diinɛ tigilama 2 o la narakaw olu fɛ yen nɔ sigana tana ka maa 17 ni ka olu sɛgɛrɛ u ye wele lase olu ma a maa 17 la sa maa 3 kɔni bɛ olu la olu ye nazaraw de ye. Taxi cakɛlaw a yirala k'a fɔ ko olu kɔni bɛna u ka musaka ni ka olu sɔrɔ nin kuma in yɛrɛ fɔra tɛnɛn tɛmɛni avril kalo tile 11 an ka faba o kɔnɔna la kuma tɛmɛna an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ du ni dugukolo ko koɲɛw masa ale ni duguladenw ka taga se taxi syndicat maaw ma u ye nin kuma in ni k'a fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn ye buru ye ale kala bɛ ka feere hali sisan nɔ an ka faba kɔnɔna la nɔ sefa wari dɔrɔmɛ 60 ka sɔrɔ an ka gouvernement ale ni burutigiw ka syndicat olu kɔni ye sigi ka kuma ni ka o kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na u bɛn n'a kan ka fɔ ko buru yɛrɛ kala k'a bɛ feere sefa wari dɔrɔmɛ 50 ani dɔrɔmɛ 4 na nka hali sisan nɔ gɛlɛya kɔni bɛ burusanaw olu kan. Kayi kasobon ulu ye lampadaire 8 ni ka o sɔrɔ lampadaire 8 min yɛrɛ n'a dira u ma avril kalo tile 11 tɛmɛnen a kɛra u ka dugu maaba caman ulu ɲɛna nin kɔni bɛna kɛ sababu ye sa walasa ka se ka dilenko ka o gɛlɛya ta ka bɔ kasoladenw ulu kan. An bɛ taa koloma ale bɛ bafula bɛ o lamini na sa a dugutigi 8 olu kɔni farala ɲɔgɔn kan k'a laɲini k'a fɔ ko furusiri minnu ni a bɛ kɛ u ka dugu olu kɔnɔna la ko dɔ ka bɔ furunafolo olu sɔngɔ la ani furu musaka ko gɛlɛyaw ko caman ka bɔ olu la a kuma fɔra dɔgɔkun tɛmɛnen na laɲini ye fɛn min sa o de ye k'a yira k'a fɔ furu minnu ni a bɛ kɛ gɛlɛya kɔni bɛ taa ni ka furudenw olu sɛgɛrɛ fɛn min ye silamɛ furusiri kɔnɔnaw ye sa maa dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ balani show ni ka o sigi a yirala k'a fɔ ko balani show o tɛ sigi olu ka dugu kɔnɔna la bilen furu o kɔnɔna la. An bɛ taa san an balima kerecɛnaka minnu bɛ yen nɔ olu kɔni ye ambulance ni ka o sɔrɔ ambulance min ni furaminɛn caman bɛ a kɔnɔna la a musaka taari jɔ fo sefa wari 5 o bɔɲɔngo la a musaka yɛrɛ kɔni bɔra san ka den dɔ de kun min n'ale sigilen bɛ an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ bolimafɛn yɛrɛ kɔni taara ka di u ma avril kalo tile 10 tɛmɛnen san 2022.
kabakɔrɔ droit sira la sa Toyota Parado dɔ ale kɔni kɛra sababu ye ni ka sirabakan kasara ka o lase maa dɔw ma. A kɛra kunu avril kalo tile 15 nɛgɛ kanɲɛ 15 o wagati a kɛra sala ale be Kulukoro o sira la. Bolimafɛn yɛrɛ kɔni k'a to a ka boli la wagati min na sa a nana don bolimafɛn sen 3 de la n'a ko ma ko katakatani. A kɛra sababu ye ka maa 5 ka olu jogi. A dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko anw ka jamana de kɔni ye jamana ye min ni a ka minɛn fama bɛ bɔ Senegalikaw olu ka port o kɔnɔna la. Kabini san tɛmɛnen na anw ka jamana kɛmɛsara o kɛmɛsara 20 ani murumuru 2 an b'o de ladon Senegal jamana o kɔnɔna la. Nka kabini CEDEAO ni UEMOA kɔni ɲangiri ta ka anw ka jamana o sɛgɛrɛ sa kabini janvier kalo tile 9 tɛmɛnen san 2022 Senegal kɔni a kɛlen do gɛlɛyaba ye u bolo k'a sababuya kɛ kabini février kalo tɛmɛnen u ye sefa wari miliyari 37 ani murumuru 6 ne do tiɲɛna u kun. A dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko nin wagati na ko dɔ faralen taji ale sɔngɔ kan an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ. Taji min yɛrɛ n'ale litiri bɛ feere sefa wari 140 ka taa se sefa wari 160 ma. An ka faba o kɔkana la sa taji ale litiri o bɛ ka feere sefa wari 400 ka taa se sefa wari 500 o ma. O ye koro ni duwanzana a lamini ye kɛɲɛbakaw olu fɛ nɔ sa n'o ye Kayi mara ye taji ale litiri bɛ ka feere sefa wari 600 ka taa se sefa wari 770 ma. Hali n'o y'a sɔrɔ ani faba kɔni ta ka jan ɲɔgɔn na i ko jɛgɛjɛra ni baji nka dugulamaw ka fɔ la ko taji yɛrɛ tɛ ka ye ɲɛ la olu fɛ nɔ hali n'a sɔrɔ ni ma ɲɛ k'i b'a san ni kɔni kelen bɛ gɛlɛyaba ye faba kɔkanamaw olu bolo. Ton 15 ka taa se sange ale ni birifiniw ni dɛbɛnw ma ani musaka o kɔni taara ni ka di avril kalo tile 9 tɛmɛnen an ka jamana marabagaw fɛ sa a dira Mura dugulakaw olu ma. Mura ale bɛ jɛnɛ o lamini na k'a sababuya kɛ an ka finitigilakaw kɔni ye dankari karo gɛlɛn dinɛ tigilama maa 200 olu la Mura dugu o kɔnɔna la kɛra avril kalo tile 27 ka taa se a tile 31 ma. Aissata Coulibaly ni bɛɛ ko ale ma ko Bijou Siraba ni wagati na ale kɔni bɛ kiri tigilama olu ka bolo kan k'a sababuya kɛ ko a ye dafariya ni ka o kɛ bɔlɔlɔ kana la o dafariya min yɛrɛ ni a kɔni don an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ. Boubacar Jakite ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bankɔni ma bolola baarakɛla don an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ sa a ye furukɛ den 4 o bɛ a bolo. A ka Boubacar Jakite kɔni ale tora Niger ji o la sa n'an ko fleuve du Niger o ye bɛ an ka 3e pont o yɔrɔ la an ka faba kɔnɔna la yan nɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dali Ala k'o nɔgɔya ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an bɛ taa bɛnɛkaw olu fɛ nɔ karo gɛlɛn dinɛ tigilamaw olu ye dankari u ka finitigilaka maa 5 ka buna hadamadenya o la ka sababuya kɛ u ye bingani wale ta ka u sɛgɛrɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen. Mali kunnafoni jabarani najabaw ni kunnafoni damadɔ de tun b'an bolokɔrɔ bi ka da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi kunnafoni na yan'an ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn sa an tɛ sɛgɛn a fɔli la aw ɲɛna k'a fɔ ko tunga lafiya ale de kelen don k'an ka kunnafoni ta ka da a kɔ la ni wagati na tunga lafiya yɛrɛ ye fɛn min ye aw maa minnu sigilen bɛ tunga fɛ ni aw bɛ fɛ ka so jɔ ba Maliba o kɔnɔna la a hami bɛ aw la k'a sababuya kɛ aw ye wariw bila ka na mɔgɔw bɛ k'aw ka sojɔ wariw dun k'a fɔ an ye nin so jɔ ka sɔrɔ a si tɛ tiɲɛ ye tunga lafiya nana ka na hamile ta ka bɔ aw kan n'i ka so wari dafalen bɛ i bolo i b'a di tunga lafiya ma a bɛ i ka so jɔ k'a ban k'a d'i ma a tile k'a ta k'a d'i ma damu o kɔnɔna la ka sɔrɔ yuruguyurugu t'a la nanbara tɛ a la ni wari yɛrɛ fana tɛ e maa min bolo sa i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔntini na n'an k'o ma bamanankan na ko tɔn o tɔn yɛrɛ bɛ daminɛ maa 10 ka taa se maa 16 ma kalo o kalo aw bɛ musaka dɔ bɔ ka o don tɔn in na walasa aw bɛ se ka aw ka so ka o jɔ an ka jamana o kɔnɔna la cogoya min na maa dɔw fana b'a fɔ fana ko se ka don tɔn na ka sɔrɔ namara bɛ a la wa an b'a fɔ ɲɛna ko namara tɛ o tɔn fana na janni i ka don tɔn na bolonɔbila sɛbɛn o bɛ taa kɛ seere de fɛ yen nɔ aw bɛ taa ka taa aw bolo bila o sɛbɛn na ka sɔrɔ ka aw ka tɔn ni ka o daminɛ o b'a yira k'a fɔ ko namara tɛ tunga lafiya ma olu ka tɔn na n'i donna tɔn na fana tirage au sort de fana bɛ kɛ an tɔgɔ mana bɔ tirage la so bɛ jɔ ka di e fɔlɔ de ma a bannen k'a tile ta ni k'a d'i ma n'i bɛ fɛ ka faamuyali wɛrɛ sɔrɔ a la sa an ka kunnafoni ale daminɛ la u ka numéro WhatsApp
WhatsApp a bɛ tɛmɛ o fɛ a ka tunga lafiya maaw a k'olu wele walasa aw bɛ se ka lafiya tunga la cogo min na n'aw bɔra yen fana aw bɛ se ka na aw ka so jɔlen sɔrɔ aw ɲɛ yan nɔ damu la k'aw reposer ka tila ka segin tuguni ka taga tunga o fɛ ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman ni ne ni aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma bye bye